An bɛ nin lakanabaliya kunnafoniw daminɛ ni sirabakan kasara ye o mun kɛra kunungo alamisa Octobre kalo tile 13 san 2022. I k'a dɔn k'a fɔ taamakɛlaw olu kɔni kun bɔra Bamako wa u kun dalen bɛ Koro de kan. Waati min na u kɔni sele Bajangara ale ni Seware cɛ dugu min n'an b'a wele ko Tili u ka bolimafɛn o kɔni yɛlɛla dugumamugu pɛrɛnta kan. A kɛra sababu ye ka maa 10 ɲɔgɔn olu bɔnɛ u ni na o nɔngɔni bɛɛ la. Maa 38 olu banana. 17 bulu la minnu jogina kosɛbɛ. Bajangara gouvernora o kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka Mali finitigilakaw fara ɲɔgɔn kan walasa u bɛ se ka taa ni maa jugunen nin ye Seware cogo min na. An bɛ don min na i n'a fɔ sisan maa bananen dɔw bɛ Bajangara dɔw fana bɛ Seware walasa u bɛ se ka furakɛli sɔrɔ cogo min na. Mali finitigilakaw ka kunnafoniso n'o ye DIRPA ye o kɔni ye sɛbɛnfura bɔ ka nin wale in kɔn ne ka tila k'a yira k'a fɔ ko nin wale in ye Katiba de Masina olu nɔ ye. Hali sisan lakanako bunnaku kan Bajangara marabolo kɔnɔna na kunungo alamisa Bankasi mara kɔnɔna na dugu min n'an b'a wele ko Sogara cɛ marifatigi dɔw kɔni taara maa dɔw sɔrɔ u ka foro kɔnɔnaw na k'u to ɲɔtigɛ la ka mugu ci k'a ɲɛsin u ma. An ye kunnafoniw sɔrɔ k'a fɔ ko maa 3 ɲɔgɔn na olu banana dɔɔni. Tijani Wedraogo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro.